Arabadon na marisikalo tile 24, an balima, aw bisimila an Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye kunun tarata don, marisikalo tile 23, Mali mɔbilibolilaw olu tun ye tile 3 baarabila min kɔni daminɛ, o kɔni jɔra. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ kunun tarata don, ni o tun ye marisikalo tile 23 ye, Mali mɔbilibolilaw, sotaramatigiw ale ni takisitigiw ani dugutaga mɔbili wɛrɛw, olu kɔni kun kɛlen bɛ ka baarabila dɔ kɔni daminɛ, ni u kuntagala kɔni tun bɛna taa tile 3 la, k'a daminɛ tarata la ni ka taa bila fo alamisa la. O baarabila in kɔni jɔra k'a sababu kɛ kumaɲɔgɔnya seginna mɔbilibolilaw olu ka hakɛ ɲini jɛkulu ka ɲɛmaaw olu ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. K'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen kɔni na dɔnniya ko nin tile 3 baarabila in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko yɛlɛma min kɔni donna péage olu kɔni wari sarali la, ni mɔbilibolilaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko a ma bɛn u ma. O sababuya la, jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni ye fɛɛrɛ tigɛ ni ka se ka sotaramatigiw ale ni takisitigiw ka olu kɔni sen bɔ nin baara in kɔni na, ni kɛ a tɔ to mɔbiliba bolilaw ye. O kɔni kɛlen, mɔbilibolila tɔw kɔni fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni fɛnɛ tɛna se ka mɔbiliba bolilaw kɔni janfa nin kɛlɛ in kɔnɔna la, ko n'a ma ɲɛ ka bɔ ko hakɛ dɔ bɛ bin ka bɔ olu kan, k'a ka bin ka bɔ mɔbiliba bolilaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan. Yɛlɛma min kɔni donna péage wari kɔni na, o kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko mɔbiliba bolilaw u tɛmɛ o tɛmɛ péage la, ko u bɛ wari sara taatɔ la ale ni u segintɔ la. Sigikafɔ bolodalen mɔbilibolilaw olu ka hakɛ ɲini jɛkulu ale ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, o kɔni kɛra sababu ye ni ninnu kɔni filɛ ka dankari kɛ u ka tile 3 baarabila la, ni a danna kunun tarata don dɔrɔn ma. O la, an bɛ wagati min na i ko sisan, an tuloma dalen bɛ ka nin ɲɔgɔn ye ninnu kɔni jaabiw makɔnɔ. Kibaruya wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ, an b'o da aw tulo kan. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye karidon marisikalo tile 21, a yɛrɛla k'a fɔ ko lakuru minnu kɔni ye formation daminɛ a ma mɛn, ko maa kelen kɔni tanyala olu la. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko lakuru dɔw kɔni donna formation kɔni la a ma mɛn ten, ni a yɛrɛla k'a fɔ ko olu kɔni kun ka polisiya o kɔni boliboliw kun daminɛla kabini san 2019 na. Olu kɔni ka jɛkulu min kɔni taara Bafo yen centre de formation na, ni u ko a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko CI, o polisi kalanden dɔ kɔni, ni a tɔgɔ kɔni kun ye Danule Danbele, o kɔni tanyala k'a sababu kɛ bana kuntagala surun dɔ ye. O kɔni kɛlen, nin kamalen ale ka sukonya kɔni kɛla kan Cheikh Amadou Tall place d'armes na Segu, ni u tilala ka a su don Segu kan yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔ yen nɔ. O sababuya la, an bɛ tasibila kɔni kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ kɔni somɔgɔw ma. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye tɛnɛndon marisikalo tile 22, Gawo kan fɔlɔ kɔnɔna la, taa donna yen kɛlɛkɛminɛnw olu kɔni marayɔrɔ la. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko tɛnɛndon marisikalo tile 22, ko tasuma dɔ kɔni wulila Gawo ale kɛlɛkɛminɛnw kɔni marayɔrɔ kɔni kɔnɔ yen nɔ, ni an ko ma ko dépôt de munitions d'armes. Nka maa kɔni ma nin tasuma in kɔni bɔn fan dɔn. Ko tasuma in kɔni donnen yɔrɔ in na, ko a kɔni kɛla tiɲɛliba ye, sabula fɛn caman kɔni tiɲɛna, nka a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ kɔni ni ma to a da fɛ. Walasa ka ko kɔni dan sira la, Mali finitigiw ale ni sapeur pompier ale ni Force Barkhane yɛrɛ fɛnɛ ka finitigiw, olu kɔni wulila ka u jeniyɔrɔ fi walasa cogoya min na nin ko kɔni bɛ se ka dan soda la. Nka an bɛ wagati min na i ko sisan, tasuma in kɔni sɔrɔla mun fɛ, an ma o dɔn, nka kibaruya wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ, an b'o da aw tulo kan. Kunnafoni kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye hali bi Gawo marisikalo tile 22 tɛnɛn don, marifatigi dɔw kɔni ye binkannikɛwale ta ka taa ɲɛsin cɛ dɔ ma fo a ka du kɔnɔ. Kibaruya minnu sera a ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko cɛ marifatigi dɔw ko u kɔni taara nin cɛ in kɔni ka du kɔnɔ, ni ka taa cɛ siri ka da, ni ka sɔrɔ ka don cɛ kɔni ka so kɔnɔ ka a ka nafolow kɔni ta. Wa u bɔtɔla yɛrɛ kɔni fɛnɛ tilala ka taga ni nin cɛ in kɔni ka mɔbili ye u fɛ. An bɛ wagati min na i ko sisan, a ma se ka dɔn ni marifatigi ninnu kɔni kun ye maa kelen minnu kɔni ye, nka kibaruya wɛrɛ mana sɔrɔ o kɔfɛ, an b'o da tulo kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ seere dɔw kɔni ka fɔ la ko nin kɔni tɛ nin waleya in siɲɛ fɔlɔ nin yɔrɔ in na, ko sabula ko ala a tɛ tɛmɛ tile 15 ɲɔgɔnna kan, ko nin binkannikɛwale ɲɔgɔn wɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra Gawo dugu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔ. O sababuya la, dugudenw dɔ kɔni faralen don olu kɔni ka kɔnɔlafiliw kɔni kan k'a sababu kɛ lakanabaliya ye. An balimaw, ni ne kun ye aw ka bi don kibaru ye ka da tulo kan. Ani ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.